Kɔsan na jatebɔw y'a jira ko tɔnw ye wari caman ta wa baarakɛlaw bɛna segin ka nin sɛgɛsɛgɛliw lajɛ walasa nin wari sarali tɛmɛnenw ni ka segin jamana ma. General Brice Oligui Nguema y'o fɔ ni kumakan gɛlɛn Gabon jagokɛla ɲɛmɔgɔ 200 ni kɔ ɲɛkɔrɔ. A ye weleli kɛ jumadon ka ɲɛsi jamanatigiso ma jɛmukan dɔ kɔnɔ min bɔra a bɛɛ lajɛlen na jumadon jamana jabaraniso kan. O waati kelen na nin laban ninnu na bɛ ja dɔw tulon kɛ minnu b'a jira ko jamanatigi gɛnnen denkɛ dɔ n'o ye Nuruddin Bongo Valentin ye ani jamana fanga bɔda foroba Kamalen ɲɛmɔgɔba kɔrɔ wɛrɛw minɛna arabadon n'o ye binganidon ye minɛnw ɲɛfɛ valiziw ni bɔrɔw minnu falen bɛ sefa wari miliyari caman na k'a fɔ ko u minɛna u ka sow kɔnɔ. Bongo Valentin ni jamanatigi ka cɛkɛda ɲɛmɔgɔba kɔrɔ 6 n'a ka fanga bɛɛ lajɛlen Gabon Democratic Party n'o ye PDG minɛna u jalakilen don kosɛbɛ sɔrɔdasiw fɛ k'u ye foroba nafolo tiɲɛnibaga kɛ ka jamanatigi bolonɔ bila ngalontigiya ani ka janfanba kɛ. Monsieur Bongo sinama tɔn ani duguden tɔn tun bɛ to ka baarakɛlaw jalaki minnu ka suru fanga la k'u bɛ ka sanni sɛbɛnw musakaw namara b'a kɛ u ka bɛnkan sɛbɛnw kɔnɔ ni jamana ye k'a sɔrɔ u bɛ wari bɔ sara fanga ɲɛmɔgɔbaw dɔw ma. Ne b'o fɔ ni fanga ye ka nin ko suguyaw dabila. Ne b'a ɲini aw fɛ jigila aw ka baara taabolo falen k'a lajɛ ko ne bɛ faga min jira sisan ɲɛkɔrɔ ne bɛ nin sigida kunkan baaraw ye ɲɛkɔrɔ cɛkɛdaw tɛ minnu dabɔra ka ɲɛ ni nafa ye ani waati ni cogoyaw nin wariko tɛmɛnɛ labanw ye an bɛɛ b'o dɔn ani ka nafolotigiya i n'a fɔ a kɔlɔsira cogo min na a y'o fɔ ka fara a kan. Derrière Oligui Nguema, il n'y a pas à chercher, c'est parce que...